aw ni yanma bi an bena saga galaka de jeni. Ne delila ka marinadi minnu yira o la seli hukumu kɔnɔna na n'o ye seliba ye an bena jeni n'o marinadi dɔ de. Ani n kɛlen do ka vinɛgrɛti dɔ fana gila kɛrɛ la ni layi kɛlen do la o fɛrɛni bena yira. Ani fana y'a fɔ cogoya min na mɔgɔ minnu be jenini kɛ plaki la n'u bɛ apartema kɔnɔna na waasa ka sisi kasa wuli a nɔfɛ o fɛrɛni fana b'a kɔnɔna na. Aw bisimila. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la jala cogoya min na ne ka saga in a marinenen do ka ban n'o y'an ka saga galaka ye. Ne ye n ta ye marine de ka si waasa marinadi kasaw ka se ka kolokola la k'a tɔ magaya an bolo fana. A b'a dɔn selidon kɔnɔ o tɛ masɔrɔ nga a bɛ masɔrɔ seli tile filanan a bɛ sogo ja kosɛbɛ. Ne ye marinadiw k'a la k'a to yen nɔ a ka si ka sɔrɔ k'a cirinjiri tan dɔ waasa marinadi ka don a kɔnɔna fɛ ka ɲɛ. An bɛna jenini dabɔ plaki sanfɛla la. N'a sɔrɔla ko furu de b'i bolo o yɛrɛ ka ɲi a la kosɛbɛ. I bɛ furu da dɔgɔya dɔrɔn k'a to yen nɔ a bɛ jeni a yɛrɛ ma a sago ma. N'Ala sɔnna a ma n bɛn'o fɛɛrɛ fana yira nka bi ta in bɛ plaki de kan. Maa minnu bɛ apartema na tunga na kulobilen jamanaw na a b'a dɔn kuma dɔ la a ma nɔgɔ u ma ka sisi kasa wuli kosɛbɛ. An bɛna ta sisan k'a da plaki sanfɛla la. Ne ka nin plaki in kɔni a ka di kosɛbɛ n'a sɔrɔla ko fɛn ka dɔgɔ i bolo. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na saga galaka ka girin kosɛbɛ. Bi ta in na ne nimanaw ne mɛnna dadala yɛrɛ de. Ne ye n ka jenini daminɛ n bɛ se k'a fɔ 16h fo 22h ne tora da la. Plaki in ka suma yɛrɛ de nga a bɛ se k'a jeni. N'i b'a fɛ a ka teliya i bolo i b'a tigɛ tigɛ kosɛbɛ. I b'a tigɛ k'a bɔ ɲɔgɔn na o b'a to plaki in bɛ se k'a jeni kosɛbɛ n'a sɔrɔla ne ka plaki fasugu in b'i bolo dɛ. A b'a jeni k'a ɲɛ yɛrɛ de nga a bɛ temps yɛrɛ de ta. An bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ galaka fana ale mɔ man di sabula bu de sɔsɔlen don ɲɔgɔn sanfɛla la. Komi aw yɛrɛ y'a jateminɛ ne ka sogo jeni cogo la ni ne bɛ jenini kɛ dɔrɔn ne bɛ fɛn dɔ bila kɛrɛfɛla la. Tomati talen do an fɛ jaba talen do an fɛ ani layi fana. Layi an magoba bɛ se o ma sabula an bɛna an ka vinɛgrɛti dilan ni ale de. Hali n'a kɛra k'a fɔ k'e bɛn'i ka jenini kɛ furu kɔnɔna de la i bɛ layi bila fɛ tan cogoya in na waasa layi ka wusu k'a mɔ kosɛbɛ. An mago bɛ layi ka wusu k'a kɔnɔna de mɔ sabula ne bɛna ale de bayɛlɛma k'a kɛ vinɛgrɛti ye. Layi yiranen tantɔ n bɛ se k'a fɔ a jeninen tantɔ a ka di vinɛgrɛti la kosɛbɛ ne nimanaw. I mana n'a dɔɔni k'i ka vinɛgrɛti la i somɔgɔw b'i ɲininka o kumana e ye mun kɛ bi vinɛgrɛti la tantɔ. An bɛna jenini dabɔ sa. A kɔni ma se ne k'a fɔ n ko n bɛ nimanaw dege jenini na o bɛɛ bɛ se jenini na. O la sa ne bɛ nimanaw to yen nɔ u ka to ka ja lajɛ yɔrɔnin min kan ka ɲɛfɔ n'Ala sɔnna ma n b'o ɲɛfɔ. Komi an yɛrɛ bɛɛ b'a kalama marinadi nɔ bɛ to tasa la an bɛ to k'o sɛlɛku mɛlɛku kosɛbɛ an ka jenimafɛn sanfɛla la. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na a jenini sera waati la yɛrɛ yɛrɛ de. An bɛ to ka muru don a fɛ tan cogoya in na waasa funteni ka se ka yɛlɛ sogo kɔnɔna fɛ o ka se ka taa kɔnɔnaw mɔ. N'an ka sogo sanfɛla kɛra k'a bɛ jeni an bolo dɔrɔn an bɛ to k'a siyɛn siyɛn tan cogoya in na. Fiman fiman min b'a sanfɛla la a b'o ta ka bɔ a la sabula kuma dɔw la sogo ma se fɔlɔ sogo sanfɛla de b'a fɔ k'a bɛ jeni an bolo k'a ɲɛ fin. An bɛ to ka muru dada a kan tan cogoya in na k'a ni siyɛn siyɛn waasa a ɲɛ ka ɲɛ an bolo a ɲɛ kana na taa dibi. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'an ka sogo la jala cogoya min na ni mɔni tɔ man jan bilen nga a ji fana bɛɛ ma ja ka bɔ a la ni da ye. An bɛna sisi kasa wuli a nɔfɛ sisan.
a b'a dɔn fɛn jenimanfɛn ninnu filɛ nin a ka d'an ye charbon na sabula charbon kasa min bɛ taa wuli a nɔfɛ dɛ walima dɔgɔ kasa min bɛ taa wuli a nɔfɛ o yɛrɛ de y'a diya ye kosɛbɛ ni charbon kan ka sɔrɔ ne ni maana bɛɛ bolo sabula kɔkana na an b'an ka wusulan doni ninnu de an bɛ charbon minɛ an mana na charbon minɛ k'a bila kɛrɛfɛla la komi aw y'a ye ne ye charbon bila aluminium de sanfɛla la o kɔfɛ an b'a yɛrɛ tulujini ta k'o kɛ charbon sanfɛ i b'a ye a bɛ sin ka charbon kasa wuli a la ten tɔ waasa an ka charbon sisi kasa bɛɛ kana na taa sanfɛla la an bɛ aluminium dɔ ta k'o dabiri a da la waasa a ka se ka kolokolo a la ka ɲɛ n'a sɔrɔla aluminium t'i bolo i bɛ fɛn dɔ ta dɔrɔn k'o dabiri a da la i bɛ se ka tasa yɛrɛ ta k'o dabiri a da la baasi den kelen t'a la a dabɔkun ye dɔrɔn sisi ka se ka kolokolo an ka sogo la sisi kasa kolokololen ɲuman an ka sogo la an bɛna aluminium ta ka bɔ a da la nka o t'a yira k'a fɔ k'an bɛ charbon ta ka bɔ a kɛrɛ la dɛ an bɛ charbon to a kɛrɛ la sa n bɛ yɔrɔnin dɔ fɔ ka fara kan i kana na jɔrɔ k'a fɔ yɛrɛ k'a kasa b'i ka gabugu kɔnɔna bɛɛ lamini fo ka taa se kɛnɛmana na abada a kasa bɛ dan nin yɔrɔnin ma komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la bɛrɛnin foyi tɛ i bɛ se k'a jeni tan cogoya in na foyi baasima tɛ bɔ a la n'ala sɔnna ma wa a b'i ka sogo minɛ k'a kasa ja kosɛbɛ i n'a fɔ i y'a jeni charbon yɛrɛ de la an bɛ to k'a dada sanfɛla la waasa sisi kasa in ka fanda 4 bɛɛ lamini i n'a fɔ ɲɛ b'a la jala cogoya min na ne bɛ ka to k'a dabiri a da la dɔɔni yanni charbon in ka sa komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na n'i ye sogo in a bɛ k'i kɔnɔ k'a sera a ma se fɔlɔ dɛ ne nin maanaw n bɛna dɔɔni tigɛ sisan k'a yira aw la k'a fɔ k'a ma se tant que ji kɔni bɛ sogo la o kɔrɔ ko k'a ma se kosɛbɛ komi an ɲɛ b'a la cogoya min na ani seli tɔ kɔni man jan bilen sabula ne y'a marine k'a si o y'a to a magayara kosɛbɛ nka a kɔnɔna ma mɔ hali sisan o de y'a to an bɛ to ka muru yaala la waasa sogobu tɔ minnu bɛ kɔnɔna na ji b'olu la hali sisan olu ji ka se ka jigin funteni ka se ka taa kolokolo yɔrɔ la k'a to a ka mɔ an bɛna bila sisan a ka wusu o waati kɔnɔna na an bɛ vinaigrette ko ɲɛnabɔ komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na an ka layi selen don aw yɛrɛ ɲɛ b'a la an bɛ ka layi bɔ a fara la a magayalen don hali n'a kɛra k'a fɔ k'i tɛ ka jenini kɛ ninnu na i bɛ se ka layi don furu kɔnɔna na dɛ a dabɔkun ye layi ka magaya dɔrɔn an mago b'o de la wa hali ni don tɔw la k'i b'a fɛ ka vinaigrette kɛ tan cogoya in na nka fɛn jenita foyi t'i bolo i bɛ se k'a kɛ i b'a don furu kɔnɔna na walima i b'a bila tasuma kami sanfɛla la o la i b'a don aluminium kɔnɔna na dɔrɔn k'a bila ta sanfɛla la i yɛrɛ b'a ye layi bɛ sin ka mɔ ten dɔ n'a mɔna dɔrɔn a bɛ bura tan cogoya in na i n'a fɔ ne bɛ ka se k'a walaka ka bɔ a fara la a bɛ mɔ de i n'a fɔ i y'a tobi an b'a don kolonin kɔnɔna na k'a bɔ ɲɔgɔn na kosɛbɛ walima i b'a don mixeur kɔnɔna na k'a to a b'an bolo an bɛ k'a kɛ tantɔ kolonin kɔnɔna na k'a tereke ɲɔgɔn na tan i bɛ se ka ji fitinin fara a kan i n'a fɔ ne ye ji fitinin fara a kan ja kɔnɔna na aw yɛrɛ ɲɛ b'a la a nugura kosɛbɛ an b'ale bila kɛrɛfɛla la sisan ka sɔrɔ ka na an ka marinade verte ta an ka marinade verte talen an fɛ an bɛ vinaigre k'a la i bɛ vinaigre ko in kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma walima i bɛ lemurukumuni ji k'a la e yɛrɛ de b'o lajɛ sa o kɔfɛ an bɛ mayonnaise k'a la i bɛ mayonnaise ko in kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma an b'a don ɲɔgɔn na kosɛbɛ an bɛ kɔgɔ k'a la dɛ mɔgɔ minnu hakili b'a la ne ka marinade verte ne ye kɔgɔ k'a la n'a y'i ja i bɛ se ka kɔgɔ wɛrɛ fara kan yan nɔ i b'o ko in kɛ k'a bɛn i yɛrɛ de sago ma ne bɛ ka hakili ɲuman dɔrɔn de di hakili jagabɔ dɔɔni dɔrɔn a tɛ komi i n'a fɔ i k'a kɛ ne ta ye ɲɔgɔn ye exact o kɔfɛ sa an bɛ sɔrɔ ka na an ka layi ta an ka layi nɔɔnini ɲɔgɔn na an b'o ta k'o k'a la dɔɔni dɔɔni i yɛrɛ b'a jateminɛ min bɛ bɛn i sago ma i n'a fɔ ne ye fitinin k'a la fɔlɔ o dɔgɔyara ɲɛkɔrɔ n nana a tɔ bɛɛ k'a la a tɔnin tolen filɛ nin ye an bɛ se k'o kɛ ko wɛrɛ ye don n'a tɔ la fan wɛrɛ fɛ an b'a don ɲɔgɔn na sisan kosɛbɛ n'a kɛra k'a barila ɲɔgɔn na kosɛbɛ dɔrɔn i bɛ se ka ji fitinin k'a la i n'a fɔ ne bɛna ji kuyɛri ba ɲɛ kelen bɔ ɲɔgɔn k'a la nka n'a y'i ja k'i ta walawalalen don ka bɔ ɲɔgɔn na a ma se k'i yɛrɛ bila o bɛɛ la dɛ nin ye tulu de kɛlen y'ala an fɛ tan dɔ i bɛ tuluko in kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma a fɔ nin t'ale fana ko bannen ya nin y'ale fana de selen ja ne yɛrɛ kun ma ji k'a la o ji de kɛtɔ filɛ nin y'ala an fɛ tan n ye ji ko kuma min fɔ n'a barila i ɲɛkɔrɔla la dɛ n'a kɛra k'a kɛ ko a ma bari i ɲɛkɔrɔla la yɛrɛ a ji kɛ kun dɛ
kɔgɔko fana na a bɛ kɔgɔko in kɛ k'a bɛn aw yɛrɛ sago ma. Ni manzini ka di mɔgɔ min ye a y'a ka manzini k'a la. Mɔgɔ minnu tɛ manzini dun anw bɛ kɔgɔ dɔrɔn k'a la. Ale ko bannen filɛ nin ye an bɛna an ka sogo fana lajɛ ni sogo sera dɔrɔn an b'a bɔ. Komi an ɲɛ b'a la cogoya min na sogo selen filɛ nin ye dɛ ne ni maanaw. Bi sogo in kɔni tiɲɛ na ne famana ɲɔgɔnna dilanni ma a jara kosɛbɛ yɛrɛ de a magayara. Sabula marinadi mɛnna la ne y'a to yen nɔ marinadi ka si a la. Nin ye foronto de furufurulen a sanfɛla la tan cogoya in na ani ka jaba dɔɔni tigɛ. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la jala cogoya min na nin ye n kɛtɔla ye k'a tigɛ ani ka kalan dɔɔni de n bolo ma. Ni video in jara aw ye aw bɛ se k'a bila ka taa aw fɛnmaw kunna. K'aw ni hɛrɛ bɛn Ala k'an si jɔ ka don wɛrɛ makɔnɔ. Ala k'an ka seliw caya ne ni maanaw a ka yafa ma dɛ. Sabula kuma ma nɔgɔn i bɛ se ka don gasi la kuma dɔ la k'a sɔrɔ i yɛrɛ t'a kalama. Ala ka san wɛrɛ yira an na a ka yafa ma. N bɛna aw to yen nɔ a ka ko tɔ lajɛ jala. Bi ta in jara yɛrɛ de ne ni maanaw aw yɛrɛ ɲɛ b'a la jala dɛ. Aw fana bɛna a ta dun ja kɔfɛ yen nɔ ne tɛn'o dun. Yani seli cɛ ne y'a daminɛ kɔni aw ɲɛ nka a dabɔkun ye de waasa a ka se ka ko caman faamuya. J'espère que video ninnu bɛna aw dɛmɛ kosɛbɛ. J'espère que a bɛna tobiliw kɛ a bɛ kɛ baraji ye aw ma fo ne yɛrɛ bɛ baraji dɔɔni sɔrɔ aw fɛ. Ala k'an si jɔ ka don wɛrɛ makɔnɔ.